Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw kan ka fɔ lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko ni aka don kibaru waati selen ye bi dɛnɛndonya in na Afrikalo tile 21 san 2025 bakurubaw fɔla an b'a ladɔnna k'a fɔ Mɔtikaw fɛ yen juma tɛmɛnen na vasi kurunba dɔ ale kɔni tasuma wulila la ji sanfɛ kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la min ye dangakaw fɛ yen olu ka sanga ni jamana ye sariya min ta sanu bɔli kama olu y'u ka nisɔngoya yira ni sara sen ye ninnu bɛna kɛ kunnafoni ye minnu ni kunnafoni wɛrɛ bɛna d'a kan ka lase aw ma Kanta Media ale jasiraw kan aw bisimila. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye. An minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta la ye. A bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na. U ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. Sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. An b'a ladɔnna k'a fɔ Mɔtikaw fɛ yen jumadon tilegan dere fɛ tasuma kɔni wulila vasi kurun dɔ la min ni maa caman ko a sabu ko ye taji ye ka d'a kan ni waati laban ninnu na taji minnu bɛ taa kɔrɔnfɛlaw fɛ olu bɛ taa vasi kurun ninnu de fɛ a bariko mugan bɔɲɔnko o tun bɛ vasi kurun dɔ la min ye juma seli wagati yɛrɛ kɔ maaw balila k'a ye tasuma kɔni wulilen bɛ nin kurun kofɔlen na ba yɛrɛ sanfɛ sera min sɔrɔla ka bɔ Mɔtikaw fɛ yen ka sanga ni ja in ma olu filɛ nin. Voilà, an filɛ nin ye Mopti station Pagu gɛrɛfɛla la bon voilà kurun dɔ de jenina voilà n'a fɔ n'aw ɲɛ b'a la aw ɲɛ bɛ kurun jeninen na voilà kurun de ye tasuma ta ba sanfɛ voilà urgent an bɛ Mopti station Pagu kɛrɛfɛla la ka jigin ba kɔnɔna na i n'a fɔ n'aw ɲɛ b'a la voilà kurun de ye tasuma ta voilà aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kurun mɛnɛtɔla la voilà ma se ka dɔn kurun den hakɛ mun don ne yɛrɛ sera terrain kan sisan n ye appel sɔrɔ mɔgɔw fɛ voilà an bɛ Mopti danganda la an filɛ nin ye Mopti danganda de la voilà kɔma taxi kɔrɔ yɔrɔ fanfɛla la ka jigin ba kɔnɔna na voilà nin ye ba sanfɛla de i n'a fɔ n'aw ɲɛ b'a la voilà kurun kɔni kɛlen ka don ka tasuma ta aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kurun mɛnɛtɔla de la ba kɔnɔna la tan nɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ kurun ye tasuma ta ba sanfɛ voilà i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye président. Ne kɔni an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kisi hali bi. Ami. Sinon tiɲɛ ni an yɛrɛ bɔtɔla juma la sisan an ye président le premier vice président de chambre de commerce avec sa délégation an bɔra misiri la dɔrɔn an ye sisi an ko bon vraiment ni an commerçant ka ko ye fo an ka boli ka na an sen don a kɛnɛ kan ni an yɛrɛ sifila bɛ kɛnɛ kan sisan donc an ye constat fɔlɔ min kɛ ka ɲininkali kɛ yala mɔgɔ ma to a la wa donc mɔgɔw kɔni y'a jira an na fɔlɔ ko mɔgɔ ma to a la ko n'u ka ko tɔw sɛgɛsɛgɛ ka taa fɛ sinon an tɛ kun wɛrɛ foyi dɔn tasuma wulili ko ni a fɛn ko la mais an b'a dɔn dɔrɔn an commerçant ka nafolo tiɲɛna. mais kurun ni président an bɛ fɛ ka dɔn kurun den joli de don minɛnw kun b'a la wa. donc c'est vrai kurun ka ca mais actuellement ni min na base de sanfɛ ni tasuma bɛ ka mɛnɛ min na nin bon ale kɔni an bɛ se k'a fɔ an jigi t'ale kan bilen k'a fɔ hali a bɛ se ka récupérer tuguni quoi kuma t'a a n'a kɔnɔna minɛn si tɛ se ka récupérer. minɛn nafolomafɛnw kun b'a la. nafolomafɛnw b'a la parce que jagokɛlaw ka minɛnw b'a la. commerçants ka minɛnw b'a la. commerçants ka minɛn b'a la. o ye kasara ye. donc o de y'an kɛ sababu ye an commerçants yɛrɛ bolila ka na yan parce que an y'a dɔn yan an commerçant tɛw ni demi-grossistes olu de ka minɛn min fɛngɛ na quoi carburant b'a la tulu b'a la fɛngɛw b'a la n'a fɔra o ye nafolo kasara ye ko kurun bɔra jagokɛlaw ka minɛn de ye a bɛ taa n'a ye yɔrɔ la walasa mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ k'a bénéficier cogo min na quoi. c'est vrai en tout cas an kɔni b'o kɛnɛ kan ne ni président yɛrɛ bɛ. ok an bɛna na lajɛ ka kuma di président ma Dagura président salamu aleykum. kori baasi la président an b'a fɛ k'i yɛrɛ présenter yanni ka kuma ta. Dramane Diakité, premier vice-président de la Chambre de commerce et d'industrie. Bon, comme on va kalama, gɛlɛya min bɛ jamana
a kɛra sababu ye frontière datugulen carburant ti nord fɛ n'o y'a ye actualité la tile filɛ na an ka ministre du commerce ani minnu yɛrɛ an ka opérateur économique ani minnu yɛrɛ bi essence ko baara kɛ u bi tile filɛ na u bɛ hakili jaga bɔ la pour que vraiment nord nin bɛ se ka approvisionner cogo min en produit de première nécessité o de hukumu na n'a ye jateminɛ kɛ essence kɛra ni prix bɛɛ ye nord la donc o hukumu kɔnɔ essence gasoil o gasoil bɛ yen an ka bɔ Mopti yan bon aw b'a dɔn mobili ko ti sen na sisan bon kurun ko de bi sen na kosɛbɛ bon n'a fɔra k'a fɔ rupture kana kɛ wajibi de don fo kurun ka bɔ n'a ye tile fana ka farin bon n'i ye jateminɛ kɛ sɔgɔmada in na un opérateur économique a ye barbon 50 de san mais hakili la 20 de sera ka don nin kurun kɔrɔ donc carburant de kun bi kurun in kɔnɔ quoi voilà comme i b'a dɔn depuis waati dɔ kɛra an yɛrɛ b'a su u nɔfɛ insécurité ko kama donc ni essence o jɔ essence bi bɔ ka taa nord la au niveau de la chambre de commerce an bi kan k'a suit min bɔra a bɔra maa min fɛ yen a bɛ taa maa min fɛ yen o situation b'an bolo a bɛ ɲini ka na kalo 6 bɔ président i b'i hakili komi an yɛrɛ bi kan k'a suivi kɛ mais essence gɛlɛya min b'a la nin ye tile ka farin k'a fɔ de fɛn wɛrɛ de y'a fɛngɛ tile farinya in de don tasuma bɛ wuli a yɛrɛ ma même semaine tɛmɛnen ni ɲɔgɔn kɛra ba sanfɛ taatɔ la ni essence bon c'est pour te dire que gɛlɛya don an ka cɛ ka duwawu kɛ dɔrɔn parce que n'a fɔra k'a fɔ an bɛ kan k'an jija pour que vraiment an ka balima minnu bi nord la u bɛ se ka essence ni gasoil sɔrɔ cogoya min pour que u kana na jɔ donc nin fana gɛlɛya bɛ kan ka an ka opérateur économique sɔrɔ donc a kuma ka ca donc hali bi an ka jɛ ka duwawu kɛ jamana in ye pour que vraiment solution ka se ka sɔrɔ ko nin na pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogoya min na parce que tuma bɛɛ ni ɲɔgɔn bɛ kɛ tuma bɛɛ ni ɲɔgɔn bɛ kɛ. donc monsieur Jakite ni y'a faamu sisan a bɛ n'a fɔ komi carburant de tun bɛ barikon kɔnɔ kurun na donc o de kɛra sababu ye kurun yɛrɛ ye flamme ta. o de don carburant de tun b'a kɔnɔ parce que i b'o depuis essence ni gasoil o gasoil bi taa bɛɛ bi taa kurun de fɛ n'a bɔra ni yɛlɛnna ka taa Kuriyaze fanfɛla ninnu na komi sira bɛ yen ka taa ani kɔna ninnu n'o bɔra la k'a taa Ɲafunke Tɔnka Ivoire fo Tɔnbɔkutu Ture a bɛɛ bi bɔ yan de kurun fɛ ka taa a bɛɛ bi bɔ yan de n'o tɛ taa yɔrɔ si t'a la. Voilà, donc maintenant, on a un dija pour que vraiment nord ni musique a fait. A kuma yɛrɛ bi senna Bamakɔ a ma ban parce que lundi don n'u ye kɔrɔsili kɛ chambre de commerce yɛrɛ ɲɛmaw ni ministre ye réunion kɛ kunu essence feerela ninnu ministre y'u fana rencontré nin bɛɛ ye ko ye min gouvernement yɛlɛn bɛ k'a jija pour que vraiment an balima minnu bi nord la u kana se ka sɛgɛn cogo min bon o kɔnɔna na an yɛrɛ bi yan an bɛ kan k'an jija pour que baara in bɛ se ka kɛ malgré l'insécurité an bɛ kan k'a suit pour que vraiment gɛlɛya yɔrɔ kana taa bɔ a kɔnɔna la mais komi aw ɲɛ b'a la gɛlɛyaba min yɛrɛ b'a la o de y'a ye an bɛ yɔrɔ min na bi tile ka farin tile ka farin dɛ tile bɛ yen yɛrɛ de taa waati tɛ kurun na c'est vrai donc i b'a bila kurun kɔnɔ dɔrɔn sigilen dɔrɔn a bɛ wuli a yɛrɛ ma foyi t'a gɛrɛfɛ. ka sanga ni jamana marabagaw olu ye sariya sen min ta siniwaw ka sanubɔ dingɛw olu bɛ se ka jɔ cogo min na dugu min wele ko dankan olu o y'a yira k'a fɔ ni sariya sen jamana k'a lajɛ olu ka dugu a sen ka se ka bɔ nin ko in na ka d'a kan ko sanubɔ a b'a kɛ sababu ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ caman k'o lase olu ka nin dugu kofɔlen ma sela min sɔrɔla ka bɔ u yɔrɔ olu filɛ nin ye. masintigi minnu filɛ ni ne kɔ donnen n'o ma o bɛ kɛ dingɛ de datugu parce que an kɔ donnen filɛ ji min ma nin kun y'u ka réserve d'eau de ye donc maintenant n'u tun bɛ baara kɛ u bɛ ji ta foraji jiw bɛ kɛ dingɛ min kɔnɔ donc après olu b'a ta k'a kɛ k'u ka baara kɛ donc o réserve d'eau de filɛ nin ye i ɲɛ bɛ dingɛ min na ni dingɛ tun bɛ taa fo mètre 200 200 mètres carrés mais i ɲɛ b'a la a tɔ min bɛ yen bɛrɛ tɛ parce que réserve d'eau de ye o ye
donc ni ye nin ye fan fan fɛ o y'u ka réserve dɔ ye donc n kɔni bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna o la donc dingala fagalaw de filɛ nin ye comme u tilalen don baara in na sisan o bɛ kɛ dingala faga anw bɛnna min kan baara kɔnɔ o y'o de ye bon o bɛ sɛbɛnnikɛ fɛnw kɔnɔ donc bɛnkan de ye o ye donc ni baara banna u b'a datugu ka yiri turu a la quoi donc o ye bɛnbakan ye wɔrɔ wɔrɔ n'u y'a baara dɔn n'u tilara dɔrɔn u b'a datugu donc o bɛ yiri turu a la. an bɛ chinois siti de kan an ka partenaire minnu n'an y'a ɲini ka na baara kɛ an fɛ yan an b'o siti de kan bi nin baara in a jɔli a man di anw ye ka sababu kɛ mun ye anw ye laɲini min kɛ partenaire fɛ vraiment a y'a dafa an ye jamana ye sariya mun bɔ anw ma kalan mɛ an ye kibaruya mun bɔ an tɛ jamana sariya sɔsɔ an t'a sɔsɔ foyi la ni jamana ye fɛn fɛn fɔ hali n'a b'an degun de an bɛ taa n'o sira de mɛ anw ka mɔgɔ ninnu fana tɛ baara la u yɛrɛ ma u bɛ baara la u ni dugu de bɛnn'a kan k'a fɔ ni baara in daminɛna i bɛ nin kan ye i bɛ nin kan ye bon bɛnkan ye mun ye ni fɛn fɛn waati sera a bɛ kɛ an ye laɲini kɛ u fɛ hakili la a bɛ dafara minnu fana bɛ sira fɛ olu fana sabatilen don ninnu fana bɛ baara la u tɛ baara la u yɛrɛ ma parce u mana i cun yan don kelen ne ma fili mairie b'a kalama parce nin baara in tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogo si ko mɔgɔ minnu b'a mara la n'o ye a faamaw ye k'olu tɛ dɔ kalama la kɛcogo t'a la an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ u bɛ sira min kan an m'a fɔ u bɛ sira min kan o tɛ tiɲɛ ye dɛ o ye tiɲɛ de ye an kɔni b'a ɲini u fɛ o kɛ an ta in to yen ka sababu kɛ mun ye an ta in nafaba de bɛ anw kan parce an ye laɲini k'u fɛ ni a bɛ dugu taa ɲɛfɛ vraiment u y'a bɛɛ k'an ye an ye fɛn fɛn ɲini fɛnɛ a caman bi kɔfɛ u bɛ sira fɛ donc o kan ka se an ma donc an kɔni b'a ɲini fɔ u ye sariya min ta donc sariya nin ka ɲi mais anw ta u k'a lajɛ an ta in kɛ to yen pour que an bɛ se ka avantage sɔrɔ. le ma dabila gouvernement ma donc baara min ye nin ye ni an b'a kan ka kɛ yɛrɛma baara tɛ donc ninnu kɛlen don ka laɲini camanba de kɛ anw fɛ yan wa caman fɛnɛ bɛ sen na donc an kɔni bɛ a fɔ gouvernement ye donc u k'u sabali donc nin bɛ cogo min na nin ye donc laɲini mun fɔlen don anw ye k'olu b'o kɛ donc n'i ye baara in jɔ tan est-ce que u bɛna sabati wa parce que n'u fɛnɛ tɛ ka fɛn sɔrɔ donc k'o kɛ baara jɔ donc vraiment o laɲiniw tɛ se ka sabati bilen n'o tɛ ninnu bɛ yɔrɔ min na nin ye u bɛ permis kan u bɛ kɛ permis baara n'u ye min don an ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ fɔlɔ la a bɛ taa 100 000 kɔ u ye bloc opératoire jɔ donc maintenant u nana ni morgue ye u nana ni ambulance ye a valeur bɛ t'i jɔ fo 50 millions kɔ i y'a faamu donc u ye fɛn caman de kɛ anw ye dan kɔni t'a la an bolo donc mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko chinois baara bɛ tan chinois baara bɛ tan an kɔni t'a dɔn dɛ parce que mun na a bɛ se ka dépend aw ka baara organiser cogo la mais an kɔni t'a dugu yɛrɛ mun bɛ y'an ka nafa sɔrɔ parce que o du tɛ yen bi anw fɛ yan danga kɔnɔ ko forage tɛ du min kɛrɛfɛ o tɛ yen o du tɛ yen na aw yɛrɛ bɔra n'aw taara dugu kɔnɔ aw bɛ se k'a ye chinois baara ye fɛn min se anw ma depuis ne wolola ne ma dege k'a ɲɔgɔnna ye fɔlɔ i y'a faamu donc maintenant n'a fɔra k'a fɔ ko gouvernement kɛ nin bɛɛ kɛ dugu ye a ka gɛlɛn dɛ. ko mɛn na ye mɛn tigila ye anw wulila afiriki kalo tile 19 san 2025 ka an kunda dangan kan ni ale bɛ kangaba fɛ siti min bɛ yen ni ale ye sinow ka siti ye ni gɛlɛya bɛ a la bi ni gouvernement kɛmɛ k'a fɔ ko ka baara jɔ an wulila ka se sifinnakaw ma ani dugumɔgɔw ma ja minnu sɔrɔla ani kuma minnu sɔrɔlu da aw ni anw an ka jɛ ko o lamɛn. an ka partenaires nana jibondo in sigi yan n'o ye siniwaw ye bon u nana jibondo den kɔnɔntɔn de di danga ma ka 7 se dugu kɔnɔ yan ka taa 1 se sɔmɔnaso la ka 1 se an ka bugufɛ dɔgɔtɔrɔso la nin filɛ nin ye sisan n'i mago b'a la i bɛ taa fili san ka na i b'a baraze ka taa i ka du kɔnɔ wari bɔ t'a la foyi t'a la n'a ka di ye fana minnu ka surun a la i bɛ se ka n'i ka ji ta a la yan n'o m'i diya i b'a don i ka ɲɛgɛn kɔnɔ i b'a don a bɛ dɔw ka ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ fɛn bɛɛ jiko kɔni bi min na alihamudulila o nɔgɔyara danga yan kɛnɛya tɛ se ka sabati yɔrɔ si la ni ji tɛ yen jiko gɛlɛya bi danga a tɛ yan sinon kɔni vraiment u ye baara caman de kɛ anw fɛ yan min tɛ ji bondonko nin mais an bɛ s'a bɛɛ dakun na kelen kelen. mɔgɔ kɛmɛ b'a fɔ la ko siniwa tɛ fɛn ɲala an ka dugu ye o bɛɛ ye nkalontigɛla ye an ka dugumɔgɔ bɛn ni siniwa ko fɛnɛ ma dugutigi b'a kalama conseil b'a kalama muso b'a kalama zinasi b'a kalama an fɛ yan problème foyi t'a rɔ kɛlɛ t'a kɔnɔ foyi an y'a dabɔ bɛn min kama vraiment siniwa baara nin a ye place ba ɲa an ka dugu ye ambulance in filɛ nin siniwa nalen dila siniwa baaralen nalen dila an ma problème foyi t'a la bon an ye so minnu fɛnɛ kan ka jɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔla nin y'a mɔgɔ kelen ɲa baara de an kɔni ye dɛmɛ ɲini fɛ yamaruya kɔnɔ an y'a bɛɛ sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ bon o yɔrɔ kama fɛn fɛn b'a fɔla ko siniwa ko problème b'an da la an kɔni t'a kɔlɔlɔ lɔn
minnu ye a kɔ tiɲɛli bolo ma jamana kana o lamɛn dɛ an kɔni minnu bɛ yan ni ko ko bɔra la i kana an lamɛn an bɛ a situation la bɛɛ tolo kan problème kɔni t'a la an fɛ yan an kɔni bɛ min ɲini jama fɛ k'a fɔ ko kana siniwa ninnu regresser fɛn dɔ la an fɛ la tɛ bon a y'a tiɲɛli ma sa an ma an kɔni y'a laɲini min n'an ko fɛn fɛn hali n'an ko k'e ye dinga 10 sen ko k'a lafaga i bɛ dinga 10 nin bɛɛ lafaga problème foyi t'o la k'a fɔ k'an bɛ to i kan an kɔni ma bɛn i kan mais an fana k'a ɲini mɔgɔ kana na bɛn i kan an bolo yan a bɛ kan k'a sɔrɔ ka a musaka ɲini k'a di yɛrɛ ma mais an yɛrɛ fana intérêt e kan k'o défend bon o kɔni ye fɛn min di an ma kɔlɔlɔ foyi ye siniwa baara la yan'an k'a daminɛ fana dugu muso bɛnn'a ma k'i bɛnn'a ma zinasi bɛnn'a ma dugutigi bɛnn'a ma conseil bɛnn'a ma an n'a bɛ papier signé an ma ko siga ni papier tɛ min na baara fana kun ye nafa de ye ne fɛ dugu nin kɔnɔ yan bi ko tɛ kɛ ko jugu t'a la n'o tɛ bɛɛ ɲɛ b'a siniwa baara nafa la ne fɛ yan bi vraiment siniwa baara a ye nafa ɲa ne fɛ yan kojugu a y'a ɲa an ye k'a yira an n'a jamana masakɛ la yɔrɔ bɛɛ tɛ kelen ye a na tiɲɛli don yɔrɔ min fɔ a nafa ma se yɔrɔ ma vraiment ne n'u tɛ kelen ye ne n'an ta nafa partenaire min b'an bolo an ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. kɔnɔnafili min kɛla an na jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se k'a sariya ta k'a fɔ fo ka nin kɛ o yɔrɔ la an n'u bɛɛ kun de préfet ye ani préfet bɛ bariɲɔgɔnya kɛ o fɛn fɛn tɛmɛnen b'a ni préfet tɛ bariɲɔgɔnya o la an ka ne ma se k'o lɔn de sinon préfet bɛ n'an fɛ a tɛ juguman fɔ hali a yɔrɔ na an y'a yira k'a jɔli man d'an ye préfet yɛrɛ la jɔli man di ne dangaka ye o komi ye dinga faga ko nin ye ni mɔgɔ min ye dinga min se an fɛ yan a ba bɛɛ la faga préfet y'a ɲininka a la yen o an y'a kuma fɔ a bɛɛ kɛra n kunna na a tɛ semaine kelen bɔ an b'a dinga bɛɛ la faga a ko bili kelen kelen min fana bɛ yen o ye bɛɛ tiɲɛli minnu kɛ a y'a ɲininka o bɛɛ la an ko o de ka nin ta yɔrɔ problème ye n tɛ Tiriwa ninnu tɛ dɛ Tiriwa ninnu ka tɔɔrɔya foyi tɛ sera dugu nin ma ni hɛrɛ tɛ wa préfet b'a kalama dugu nin filɛ n y'a fɔ cogo min na bi préfet b'a lɔn ninnu ye baara min kɛ yan baara kɛlen an fɛ danga yan dangaka de y'a bɛɛ kɛ ka taa ekɔliso la ka taa c'est-à-dire a dɔgɔtɔrɔso la a dɔrɔmɛ kelen mɔgɔ si m'an dɛmɛ a la a bɛɛ bɔlen baara nin na an na partenaire tɛ l'ale fɛ hali an ka ekɔliso danga de y'a jɔ kilasi kɔnɔntɔn danga de y'a jɔ gouvernement kama o di n'a fɔra ko k'o baara jɔ a b'an na dugu la segin kɔfɛ o kosɔn a jɔli man d'an ye an ka nin b'a ɲini préfet fɛ hali bi a kɛ kuma mɔgɔw fɛ ka mɔgɔw la faamuya ka mɔgɔw la segin kɔfɛ. makasilikan min kɔni bɛ an fɛ k'a yira gouvernement na an bɛ deli an ka siniwa baara a kɛ ɲɛ an ma dɔ kɛra dɔ bɛ a tɔ bɛ kɔfɛ u ye layiru minnu ta an ye caman kɛra caman fana bɛ kɔfɛ an ka suguko bɛɛ o la minnu kɛra o fɔlen ka ban mais minnu ma kɛ an ka suguko bɛɛ ye balontan tɛrɛnko bɛɛ ye an ka kaniko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye jibolisiya ninnu o pɛrɛlen don k'o bɛɛ kɛ an ye ani kɔribiya u ye caman k'an ye mais caman fana bɛ kɔfɛ n'a dun fɔra ko k'a to an yɛrɛ ma k'a to an yɛrɛ ma walahi an tɛ se baara min yɛrɛ kɛlen dugu nin kɔnɔ n'a fɔra ko k'a to dangakɛ yɛrɛ ka kulola baara ma nafolola baara ma walahi an tɛ se k'a kɛ an tɛ se k'a kɛ ni mɔgɔ dɔ sɔrɔla yɔrɔ min b'i dɛmɛ an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ ale ta jamana fan bɛɛ di n'a ko ko min o bɛ bɛɛ kɛ mais an kɔni b'a deli a fɛ ala kama kɛla kama ne ka dugu siniwa baara walahi a k'an dɛmɛ ala yɛrɛ kama a k'an na baara an kɛ siniwa baara nin kɛ pour que dɛmɛ minnu ye bololalen an bolo o bɛ sabati ɲɔgɔn ma. dugu y'a lajɛ minɛn minnu bɛ mairie kɔnɔ ani ka mairie renouveler pour que a baaraw bɛ se ka avancer cogo minnu na donc kalo min filɛ nin ye i n'a fɔ kalo salen k'a lajɛ wari min kan ka d'u ma ka se k'a don minɛn na donc ka mairie avancer puisque mairie kɔnɔmɔgɔw bɛ se ka bɔ yen mais don n'a nataw la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na donc minɛn minnu bɛ yen a tɛ tiɲɛ quoi a nafaba de bɛ se bɛɛ lajɛlen ma.
An balima on cɛgɔ kulomajɔ la nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an cɛgɔ kulomajɔ la a kɛtɔ bɛ nin kan Sali ala Muhamɛdi.